Ameriki jamana ka sanfɛ celu kɛla Brittney Griner sera San Antonio, Texas mara la, a kɛlen k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ Rusi jamana ka kaso la. Na Indonésie, mɔgɔ 9, o de fagara u ka charbon bɔyɔrɔ dɔ la West Sumatra, o mara la. Peru, polisiw kɔni ye nisɔngoya bagatagamaw la jɛnsɛn alamisadon Lima. Jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Pedro Castillo mun ye weleweleda kɛ ko ka Peru ka wasadenbulon ko ka dan sigi o la. Angleterre, u ka poste baarakɛlaw ye u ka baara ɲɔngirili la sen kan Noël ɲɛkɔrɔla la nin jumadon, k'u b'a dɔn k'a fɔ a bɛna dan kɔni kari mɔgɔw ka batakiw la minnu kan ka taga Kore worodugu yanfan na. U bɛ mobiliba bolilaw ka lafasakulu ko u ka kɛmɛdoya 60.8 u ka tɔndenw na, olu kɔni ko k'a fɔ ko ka dan sigi u ka baara ɲɔngirili la ka segin ka na baara kɛ.